Foli Anthony Ambota kadi makazuli mali ale fleur bako bela jelima ni wakasina kawni nyanguma awa kuna fonzi ulu keneka bakuruba ulu le fleur bakuruba kumfolo uti dore sa siga fom me anga jamana konna na re kunchara jumadu ko mun sorola ako konna la hulu kera gafini ngatodi anga jamana kansi makunu amitlaka wala oyi wasikeni nasa amita anga lakana ko alebuna nguka tegedara terodusi maduru kwa fuka tasi wa minen ku fulen chama ka anga fintigla ko fe minanka dugu yere konna la amitlaka na kuna fonji la ba ona sa albi amto lakana ko alebuna nguka sa wasikeni na amita gawo ko fino ni camion mire ku falu terodusi ma ku fulen mire bulu men chama na anga fintigla ko yu bulda uka amitlaka na wala nini anga bi bakuruba wisa amafo au bisimla kukura anga kuna fanzi ulukeneka ina fontu ya fana chugum na bakuruba ulasa kakeni siga fo bamu kunkume anga jamana konna lasa na alere kera tenente meni na alere numbela jirindu na colonel Asimi Goita alife kunu tenendu na ubana me kalkulita ansaba samba fla alin mwa annan masa mamire ku nyamai na alere betalike ministry koro fukatasi comité de pilotage alimanye mama nwasira no betalike Isufu maiga na alere akunda kulba masasigi kusuka kunu kuren Asimi Goita alia bisimla ni konna lasa kasigata gafinta ninga di kuren Asimi Goita ma ko barisabla asyo la nyini muke duna semenuna ku kasiga siga foke wala sa jamana do misga ben ku kelima na alere bela jini makan bentike mora kataka keseben kadi amakunu aku kon kera wasa bilibili yoro ku fini na barisabla ma chama ku mekenenka metalike anga gouvernement ma bino fukata se délégué mumbora anga région konna lo kumbino fukata se diaspora mauma uluga representant fukata se amado ma ulufana kumbino fukata se jamana di gwanso ma fana kumekenenka ore kum konna la Isufu maiga ayira kafo aka kuma konna la ko anga jamana kansiki kale la nyini munke ko la nyini ka akon bara o hon kerade ni asaka lesa agafe ode taraninga dama ko den Asimi Goita ayira kafo kanyi sonjara okun konna la ko barisabla ko folu belebele kabota folo nyungo di comité de pilotage manya mama no Isufu maiga alina ka chedonye ko barisabla kasika sika fo en ka sabati jamana fanta annan bela jilina donati menona commune uluta kera fukatasi cercle ma ulu fana ta kera ani fukatasi yoro chama ma uluga siga fo kera kerengen na fuka na se faba alere konna ma no bamako no re kunchu chera jumadu ko barente ko no ko inde ko me anaka chedon sira ka wilika jo bela jilin ka saka chesirike wala saka jamana dum faranyonka jamana dum ngasaka no akilna di chugumna jamana be taka chugumna wala saka amedingem konna la misiga bo kum konna la chugumna ayi foli bilibili tani ngoduma kasaka foli di jamana dum fana ma ko barisabla jamana dum fana bora fanta annan bela jilife jen yoro bela jilife kasaka no sinu ni sigia fo imbara na chugumna wala sa anga jamana be dingem konna la misiga bo konna la chugumna ni asaka lesa ale kuno Asimi Goita ale ayira kafo ko ale rega na nyinni dola semenuna munkera samba fla alin muwan sabate menina kasaka kuma di jamana duma ni asaka lesa o kumte dore wala sa jamana dum bela jilinga na kana seguno akilna di jamana jol ko la chugumna barisabula ko jamana yere ko atesega jon ni jamana dum yere akilna se ayira kafo kuma kan bora ako konna la kuma kan sorola ako konna la ni ala sunama una segunu da mayira bela jilinga wala sa kasega ni ko kasega wali ya chugumna ko barisabula ni ko ibe bo ma wore ga mara konna la kana iyere ka mara konna la atita de kunko nga ami wasimne kombi ame dugum konna ni ala sunama ko anapo udugum konna duna nato ure kira kuleni Asimi Goita alega kuma kai min kira wasa anin boyan kulwa masasike sula kunu tenedo ore okum konna la amina angala kana ko alebuna ko ga tugum na ina fo nyafa na tugum na ami dum mena ka ko fino na ataka lesa ka kaini anga fintigila ko ka wuli ka jonu ka cheslin ko magoy mena ka ko fino na asaka laje kunu tenedo no bena me kalkulita ansaba samba fla alin mo annan ma wuli ga jo okum konna la o kira sababu ka saga butega da terrorisi maduru ka fuka tasi uyere ga minoma no betalke munition fuka tasi uga minon worewma ka saga tega da okum konna la ko barisabula fuka tasi uyere daga yoro munbi menaka kofino ka saga taka o yoro ko fulen ka sobu chichugumna ka saga bulu da minemun ka minemun kumbino minemun mega ka sababu ka saga lakana baladu anga jamana konna la chugumna ni asaka lesa ka akukira wasai ko barisabula wili ka jo bara
kɛra ka sego o sigi seka ko albi ame lakana baliya mun kɔnɔna la albi lakana baliya me se ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogo min na ko de kɛra sababu ye o sera k'u tɛgɛ da terrorisme ma fɔlen nu ka fo ka taa se u yɛrɛ ka minɛnw ma ka se ka u daraki ka b'u bolo ni ka se ka u bunte cogo min na albi ko bunteli baara o bɛ sen na minɛ ka kaw fɛ yen nɔ ne y'a sa k'a lajɛ a ko kɔni kɛra wasa belebele fintigilakaw olu yɛrɛ ka fɔli kunnafoni labanw na sa albi lakana ko ale bunakun kan an bɛ boli ka don Gawokaw fɛ yen nɔ camion dɔ de minɛna an ka fintigilakaw fɛ yen camion mun yɛrɛ n'ale yɛrɛ kun falen don bamaci walew ka minɛnw na n'o bɛ tali kɛ marifa cɛjugu fo ka taa se u yɛrɛ ka fɛn caman ma ne y'a sa k'a lajɛ camion yɛrɛ a tun bɛ k'i kunda Gawokaw fɛ yen nɔ mun yɛrɛ kɛra tɛnɛn don ne y'a sa k'a lajɛ sa diriba maaw ka fɔ la n'o ye an ka fintigilakaw ka kunnafoni di yɔrɔ maaw ka fɔ la ko fintigilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri fo ka taa se u ka yalayala baaraw kɔnɔna la ko de kɛra sababu ye ni minɛn kɔfɛlen ninnu sera ka minɛ cogo min na ko ne y'a sa k'a lajɛ sa ko bɛ tali kɛ munition de mitrailleur de calibre fo ka taa se a minɛn caman wɛrɛ ma ko ne y'a ta k'a lajɛ état major yɛrɛ ka fɔ la ko jamanadenw minnu bɛ yen nɔ ko hali bi k'u ka to kunnafoniya dila fintigilakaw ma ko barisabula ka kɛ n'olu ka kunnafoni di baaraw ye sa ko bɛ se ka fintigilakaw ka baara k'u nɔgɔya u bolo cogo min na ko barisabula n'u ka se minɛ ko bi u ka se ka kunnafoniya k'o di an ka fintigilakaw ma walasa lakana bɛ se ka sabati yɔrɔ kofɔlen na ko fintigilakaw yɛrɛ wulikajɔ ni baara ni bɛɛ lajɛlen na walasa jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka tila ka foli belebele ta k'a di an ka fintigilakaw ma ko barisabula k'u ye baara mun kɛ k'a bonyann'u ma b'a yira k'a fɔ ko hali bi ko jamana kanu b'u la état major a ye foli ta k'a di fintigilakaw ma ko hali bi k'u bɛ cɛsiri mun na k'u ka belebele ta ni k'a fara kan walasa an bɛ lakanabaliya mun na an bɛ se ka bɔ o kun kɔnɔna la cogo min na terrorisme ko o bɛ se ka ban an ka jamana ale kɔnɔna ni de bɛ dan sigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan ni ka aw da o d'aw ma an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ